Karidona l'Amérique lasigiden so min be Mogadiscio ye sordasin ka mina caman di Somali furuba fanga ma ka kɛɲɛ ni lasigiden so ka kunnafoniw ye Twitter bɔlɔlɔ siraw fɛ maramafɛn ani bolifɛn ninnu bɛna Somali sɔrdasiw kɔkɔrɔma don kosɛbɛ u ka dansago kɛwale kuru Al-Shabab kɛlɛliw kampaniw la. Abdul Kadira Mohamed Nour Somali jamana lakana ministri ka kumakanw filɛ nin ye a taabolo kan. Agabkan maanta l'Amérique jamana ka sɔrdasi mina dile ninnu ama ye danaya ani seriyaw de ye ka a yira k'a fɔ ko maa bɛ se ka da Somali sɔrdasiw la maramafɛnw maralikow la k'a sɔrɔ a ma bila bolojuguw kan ni maramafɛn ninnu bɛna jɔyɔrɔba de fa Kawariju kɛlɛliw la. Kawariji ye tɔgɔ ye min dara Somali mɔgɔba dɔw fɛ dansago kɛwale kulu Al-Shabab la. Matt Bryden n'ale ye lakana dɔnbaga lajɛ ye baarakɛla ye ani Sahan Research o bilabaga sen kan don cakɛda min bɛ baarakɛla Corne de l'Afrique marayɔrɔw kɔnɔna na lakanakow siraw fɛ ale ka kumakanw filɛ nin ye ninnu ye. The recent United States commitment. L'Amérique jamana ka kɔsadana danatigɛ nin ka dɛmɛ don Somali armée ma ye danaya waleyaw de ye nafolokunba tɛ nka danaya wale don ka da u ka ɲɛta sɔrɔliw la Al-Shabab kɛlɛliw la Somali sigida marayɔrɔw kɔnɔna na. That the current offensive against Al-Shabaab is making in the central regions of Somalia. Somali jamana ka furuba lakanakɛla sɔrdasiw be wulikajɔw la kulu marafatigiw kɛrɛfɛ ka Al-Shabab kɛlɛ kabini juwe kalo tɛmɛnen ninnu na. Furuba fanga ka lakanakɛlaw ye dugu caman minɛ Irshabel mara kɔnɔna na. La bɛɛ la dansago kɛwale tɔnkulu mɔgɔ dɔw be kan ka halisa binkanu juguw kɛ furuba lakanakɛlaw kan. Abdiasis Isaac ne ale ye lakana baarakɛla ye Centre de Civilisation Ahmad Ben Khalifa la ye a yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ paquet kura ninnu bɛna jɔyɔrɔba de fa kosɛbɛ Somali armée bolo kɛlɛkɛ minan ɲanama tɛ minnu bolo a ye a sɛbɛntiya k'a fɔ a ko sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminan ninnu bɛna Somali dɛmɛ kosɛbɛ Al-Shabab kɛlɛliw la ko Somali armée ka gɛlɛyaba ye min ye o de ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛminan minnu bɛ a bolo o ɲɔgɔn de fana bɛ Al-Shabab mɔgɔw bolo ayiwa k'o de ye dansagokulu ninnu kɛlɛliw gɛlɛya u bolo an bɛ don min na ko bi l'Amérique jamana bɛ jate Somali armée ka dɛmɛbagabaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commando force spéciale danabu minnu kalanna kɛlɛkɛcogoya surumanw na dugubaw kɔnɔna la.